Bon, ni ne ye nin jaabi siɲɛ joli joli ko ni e ye muso ɲini, woro bɔra, maa ma d'i ma, ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ, kɔnɔ bɔra la, k'o bɛ cogo di? Fɔlɔ ne m'a dɔn saamɛbaliya ni malobaliya min ye hadamadenw sɔrɔ de sisan, parce que fɔlɔ la, ni e ye muso furu siri, an ka fɔlɔ la, an yɛrɛ y'o ye, e cɛ bɛ maloya i ka muso furu sirila. I ye muso min furu siri, a dir'i ma, e cɛ bɛ maloya a ma, ale bɛ maloya e ma. Hali n'aw bɛnna kare kɔnɔ la, bɛɛ bɛ boli de. Cɛ bɛ boli a kana ɲɔgɔn ye, muso bɛ boli a kana ɲɔgɔn ye. Ni muso fa y'a dir'i ma, furu sirila, fo a ka a dɔn dɔgɔda, furu dɔgɔda ka ta k'a d'i ma, e ni o muso ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɛlɛ kan. A dɔw, hali ni sira b'a bolo, n'a bɛ dugu kelen de, a bɛ ewa ewa fɛn de, ni sira b'a bolo k'a ka duda tɛmɛli tɔ ye, a b'a ka duda tɛmɛli tɔ ye. Ni sira wɛrɛ t'a bolo n'a ka duda tɛmɛli tɛ, n'a bɛ tɛmɛ, a b'a a tama ɲini a ka so kɔnɔ, u bɛ bolitɔ bɛ tɛmɛ furu a kana ye. Ni e de taara foli kɛ u ka so kɔnɔ, hali ni a bɛ ɲɔ susu yɔrɔ de la, e de ko salamu aleykum, u ko sanji y'a fiya, a dɔw bɛ boli de ka taa dogo fo e ka taa bɔ u ka du kɔnɔ, i t'a ye. Mais sisan e, hali ciden yɛrɛ ka saamɛ n'a ka maloya, u tun bɛ taalen gosi ko ciden bɛ maloya komi npogotigini, tellement que fɔlɔ la npogotigini, saamɛ b'a la, maloya b'a la. Mun na hali silamɛya sariya ko ni fa ye, ewa, i kana den di n'a baliguyara, npogotigini kana di cɛ ma n'a ma jɛn n'a ye, i k'a jɛn de ɲini. E ko ciden ma, npogotigini bɛ maloya dɛ, a tɛ se ka fɔ a fa ma n bɛ nin furu la dɛ. A ko n'a y'a da dɛ, n'i y'a fɔ a ye n denmuso masina karisa y'i ɲini, i b'a fɛ yan, n'a y'a da dɛ, ciden ko de y'a jɛn ye, parce que npogotigini bɛ maloya ka kuma. Mais sisan dɔ y'a fɔ n ye ko ale n'a terikɛ taara npogotigini dɔ lajɛ. U donna so kɔnɔ, u ye ɲɔgɔn lajɛ. Npogotigini de ko cɛ min b'a ɲini k'i kun wuli kɛ, ou bien i bɛ maloya de. Ko u bɔlen, ale ko a terikɛ ma n'i ye nin furu, i ka ko b'i bolo. Donc Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Saamɛ ni maloya yɛrɛ de bɔra hadamadenw kɔrɔ, janko musow. Saamɛ dɔ, maloya de bɔra e ma. Hari bɛ min fɔ, don dɔ la n bɛna s'a ma ko TikTok wa. Musow bɛ don min kɛ TikTok, ni bɛ ko minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, kabako dɔ quoi, ka saamɛ ni maloya bɔ musow ɲɛ ten pewu. Esi esi satew la, ewa, TikTok ni fɛnw na, don ni, ewa, fɛnw, théâtre bonw ni fɛnw, musow, la hawla wala quwwata illa billah. Don dɔ la na se o ma, ni an bɛ ni ɲininkali na. Donc ale ye min ɲininka, ɲɛ y'a fɔ aw ye ka muso k'i ta ye, furusiri ye de, mɔgɔ naani ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. E cɛ ka cidenw nana, i ni muso waliju sigilen filɛ, seere fila sigilen filɛ. Muso waliju ko n denmuso fulana n y'a di karisa masina fulana ma furu la. E cɛ ka ciden ko an y'a minɛ a ye, seere ko an fana seerera a la, seere fila sigilen don, furu sirila. Ni mɔgɔ min ka ko kɛra ten, furu sirila nin na, o muso y'i ta ye. Ni fɛn min bɔra o la, silamɛya sariya den don, i ka muso don, baasi t'a la. Mais ni nin ma kɛ, ko woro bɔra, n ye nafolo bɛ bɔ, u ye u ka, ewa, furu nafolo fɔ, n y'a bɔ, ou bien n y'a tilancɛ bɔ, ninnu ye de lahidu de taari ye, i y'u ka nafolow sara pour toujours k'u kan k'u encourager, u bɛ don i ka kow la cogo min. Ani muso dir'i ma, ko kelenw tɛ dɛ. Woro ninnu kun ye de dɔrɔn k'a yir'i la ko in b'a la, ani k'a yir'u la a b'i sɔbɛ la, ani i bɛ cadeau minnu di, nin bɛɛ ye de k'a yir'u la i mako bɛ muso la, a b'i sɔbɛ la, pour ka se ka sira bila i ye k'a d'i ma. Ninnu bɛɛ ye o dɛ. Mais furusiri ye de, muso waliju sigilen filɛ, e cɛ ka cidenw sigilen filɛ, seere fila sigilen filɛ, n ye karisa di karisa ma, n y'a minɛ a ye, seerew bɔra min kalama, furu sirila. Nin de furusiri ye, bɛɛ ka nin dɔn. Bon, ni nin ma kɛ ni muso muso cɛ, ko ko bɛ tɛmɛ i n'a cɛ, furu tɛ. I ka ɲinini muso de don, a ma d'i ma fɔlɔ. I b'a fɔ nin de ma i ka ɲinini muso, i b'a kɛ ka ɲini, mais a ma d'i ma fɔlɔ dɛ, fo nin de ka kɛ. K'a sɔrɔ dɔnnikɛbagaw ko hali ni muso dir'i ma yɛrɛ, furusiri ɲɛnama min filɛ k'a fɔ ten, furu yɛrɛ sirila, dɔnnikɛbagaw ko a ɲuman, e ni muso in kana lankolonya, i kana s'a ma fo don min n'i n'a fa bɛnna la, a ye kɔɲɔ dɔgɔda, a y'a ta k'a d'i ma. Parce que hali ni furu sirila sisan, aw sera ɲɔgɔn ma, a dɔw bɛ yen, depuis n'u ka furu sirila, Ni telefɔni ko ɲɔgɔn wele ni WhatsApp ni fɛn min filɛ, u bɛ kɛlɛ telefɔni ci ni Facebook yɛrɛ la fɔlɔ. Ahan, e ni muso sera ɲɔgɔn ma, furu in ma dɔgɔda, kɛlɛ nana bɔ a la, a ko a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Muso ko i sera ale ma, e ko ne ma s'i ma. Sɔsɔli nana bɛ a ma na, musikila nana bɛ a ma na, parce que muso furulen, n'i y'a furu siri, i y'a bila, i ma don n'a ye, i n'a ma lankolonya, i n'a ma don so kɔnɔ ka da tugu aw da la, a kiiri ani n'i n'a donna so kɔnɔ, i ye da tugu, a ye da tugu ɲɔgɔn na, hali n'i ma se a ma, u tɛ kiiri kelen ye. Parce que n'i ye muso furu siri, e n'a donna so kɔnɔ, a ye da tugu ɲɔgɔn da la ye, hali kana se a ma, n'a bɔra, a ye hakɛ kɛ, hakɛ min ni kafoɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ a kɔnɔ, hali n'i ma se a ma, n'a bɔra, n'i y'o muso bila, furu nafolo dafalen bɛ d'a ma, a bɛ i ka i da kɛ. Furu nafolo dafalen bɛ d'a ma, a bɛ i da kɛ. Ah, n'a y'a sɔrɔ fana e donna ye don fana fo den bɔr'o la, e y'o bila, ah, ko a furu de sirila de, ko furu ma kɛ, ko furu nafolo tilancɛ de bɛ d'a ma, o bɛ baara kɛ o yɔrɔ la. Parce que ninnu ka kɔlɔsi, dɔnnikɛbaaw ko hali n'i ye furu siri, furu siri yɛrɛ hakika, sabali, i ka muɲu, i k'a to yen, e n'a kana lankolonya, kana se a ma fo don min n'o b'a dɔgɔda k'a d'i ma, o de ka ɲi. Ɲagambi t'o de la, musikila t'o de la. Mais hari a ka furu sirila kɛr'i ta ye, n'i sera a ma, furu nana bɔ ani ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma dɔgɔda ka di e ma, ayiwa, ni Ala ma fara ka kow de bɛ na. E ni muso bɛ se ka se ɲɔgɔn ma, furu bɔrɔ la k'a sɔrɔ a fa ma d'i ma, ja e ka kɔnɔ bɛ muso la. Ni muso b'a fɛ ka kɔnɔ juguya n'i ye, a b'a fɔ den min bɛ ne kɔnɔ, i ta tɛ, mɔgɔ wɛrɛ de ta don. Mankan nana ou bien a ma na, ou bien sera i ma, ou bien i ma se ne ma, sɔsɔli nana, mankan nana, ou mankan ma na, kiiriw bɛ ɲagami. Donc an bɛ min fɔ, hadamadenw ka maloya dɔɔni, u ka saamɛ, u ka kɛ sabalibagaw, u ka kɛ muɲubaga ye. E ka muso dir'i ma, n'a furu sirila, e ni moyen b'i ye, feere kɛ, i b'i ka muso ka furuko ɲɛnabɔ cogo min n'a bɛ s'i ma, i k'o de ɲɛnabɔ. Mais aw bɛ wa se ɲɔgɔn ma fo a bɛ kɔnɔw da ɲɔgɔn na, fo o bɛ na kɛ ko wɛrɛ wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Donc kiiri in faamura, ni furu sirila, furu sirilen kɔfɛ, i sera ma, i ka muso dɔn, a ɲuman i k'a bila de, a fa ka d'i ma, o de ye ɲuman ye dɛ. Mais n'i sera a ma, i sera i ka muso ma, ni den sɔrɔla a la, i den dɔn. Mais ni furu ma siri, n'i sera a ma, den min bɛ sɔrɔ silamɛ sara, den t'o ye.